An ye sɛbɛnni caman kɛ kunnafoni jugu carili yɛrɛ ko fɔ kan n'an ko a ma nanzarakan na ko campagne de désinformation min bɛ ka kɛ Rusi jamana fɛ ka taa États-Unis jamana ani nanzarala tɔnba Union européenne ma. Nga sɛgɛsɛgɛliw y'a yira an na k'a fɔ ko nanzarala jamanaw dɔrɔn tɛ nin ko in kɔlɔlɔ kɔnɔ min bɛ ka bɔ Rusi jamana yɔrɔ ka taa u ma walasa ka se ka furuba hakilinaw yɛlɛma. Sani u ka tilebi jamanaw laɲini i n'a fɔ fɔlɔ u bɛ ka nin jamana ninnu laɲini Saheli kɔnɔ farafina jamanaw Asie worodugu kɔrɔn fɛ ani Amérique latine. Is changing direction. Fasiri sɛbɛn min n'a bɛ wele ko Russia Today wali ni dɔw k'a ma ko RT n'a sigilen don Rusi jamana fɛ ni k'a lakodɔn kosɛbɛ Ukraine jamana kɛlɛ kɔfɛ min donna u ni Rusila jamana cɛ nanzarala tɔnba Union européenne ani ka fara Canada kan tun ye a laɲini kɛ ko k'a bali nka États-Unis jamana ma sɔn k'a bali ni fasiri sɛbɛn RT ale ka fɔ la ka fara o fana kan cɛkɛda bolo minnu tun sigilen don Amérique jamana fɛ walasa ka se ka dɛmɛsiraw labila u ye u ka baaraw ɲɔngiri bɔlɔlɔ sira kan min bɛ wele ngilɛkan na ko Russia behind the headline o bɔlɔlɔ sira min n'a lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen saralen don Rusila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ danfara bɛ minnu ka kunnafoni dicogo ni RT olu ka kunnafoni dicogo cɛ baw ni fasiri sɛbɛn ka baara fanba bɛnnen don Rusila jamana danbe ko an'a ka bugulatigɛ ko ma n'o ye culture ani identité walasa ka se k'olu bɛɛ lajɛlen cari u yɛrɛ ka kan na Indonésie jamana o min lakodɔnnen don n'a jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen ye silamɛ ye ko silamɛ diinɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. So for several years already. San caman kɔnɔ Irisi y'a ɲini ka kɛ i n'a fɔ a ye silamɛya teri ye. Friends of Islam. Rusila jamana ka kunnafoni di caricogo Indonésie jamana kan hakɛ warala kosɛbɛ san 2015 waati u ka finitigiw ka wulikajɔ dɛmɛɲɔgɔnya baaraw senfɛ min kɛra Siri jamana ka duguden kɛlɛ senfɛ o min fanga bonyana kosɛbɛ ka dangariliw kunbɛn Ukraine jamana kɛlɛ de dara o kan. And just when the war started, I think they realized that. Ne hakili la u y'a faamuya ko a bɛ baara kɛ tiɲɛna baw o de ye Indonésie jamana ka kunnafonidilaw ka cikanba ye a daminɛ yɛrɛ la tilebi jamanaw tɛ Ukraine ko tɛ a bɛ komi na Rusila teriya silamɛya fɛ ka fisa kosɛbɛ. Quite friendly towards Islam. Ko la sɛgɛsɛgɛjɛkulu minnu sigilen don lakanako kun kan olu ka gafeba min bɛ wele ko livre de jeu n'a bilala sen kan Indonésie jamana kan labaaralen don fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ Asie farafina gunkana ani Amérique latine o fanfɛ yɔrɔw la. What they do in places like Africa and places like Southeast Asia as well. U bɛ nin de kɛ yɔrɔ caman na i n'a fɔ farafina ani yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ Asie woroduguyanfan ni kɔrɔyanfan fɛnɛ la u b'u sinsin farajɛla ka fanga jalan wagati kan ani u b'o kɛ sababu ye yaasa Rusi jamana bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ teriya sira kan u ka siniɲɛsigi labɛnni la. Cɛkɛda min sigilen don kunnafoni di ko kalanw kama n'a bɛ wele ko l'organisation d'éducation aux médias ni dɔw k'a ma ko dbook.org ko Rusi jamana ɲɛmɔgɔw ye dollar wari miliyari 1.5 ɲɔgɔn de labila walasa ka se ka dɛmɛ don ni kunnafoni di so kɔfɛlen in ma san 2021 waati ko dɔ farala o wari hakɛ ka sigiyɔrɔma 3 janvier ka se mars kalo san 2022 ma min kɛra nin kalo kɔfɛlen ninnu na san tɛmɛlen waati nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Virginia Gunawang ale ka laseliw ye Washington min lasera aw ma VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ.